Ni ma ŋwana ye ya dɔgɔ mɛ. E ni ma sangi ye ya dɔgɔ mɛ fɔ. N ko cɛ bɛ na n kolon dɛ. Ni ma jinɛ ye ya dɔgɔ mɛ kɔrɔ. Kamara ni fama denbaya dun kɔri baasi tɛ alhamdulillah. Ni ma sangi ye ya dɔgɔ mɛ kɔrɔ. Bismillah. Ah, Jabate. Jabate. I filɛ kɔri baasi la. Denbaya dun, kɔri baasi tɛ. A bisimila. A bisimila. A bɔra ka so, a nana ka so. Alhamdulillah. A bisimila. Jabate marhaba. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kamara kɔrɔ basi la i ka denbaya a kɛra fama ye dɛ. Sinɛ, sinɛ. Ayiwa hali ne to i ka jeli Mamadu Sɛbɛlɛ min a jɔlen bɛ yan bi. Yali mun de bɛ yan dɔw ko yan ye Sugumɛ dɔw ko ko Namu bisimila ko yan ye Kɔnɛ ye. Aw ka fara ɲɔgɔn kan o ti kolankolon ye. Dalu jumɛn de b'a bolo yan bi? Fɛn min fɛn min y'an se yan bi. Jabate alhamdulilayi. Fɛn min y'an se yan bi. Naamu. O ye Usumani Tunkara ko ye. N'o ye Bamanan Mori. Desani. Ale de sigilen bɛ yan. Ɔ, a bɛ ka ci bila maaw ma. K'an ka na bi n'Ala sɔnna ma bi ye donba ye. Ne wala cɛ bɛ wɔrɔ la Segu. Ni ma yɔrɔ ye ya dɔgɔ mɛ. O de y'an nakun ye. Aw bisimila. A bisimila. Kɔrɔ i bisimila i danse Ala ka nani kɛ hɛrɛ ye Ala ka don ɲɔgɔn kibaru ɲuman na. Funɛ Sirima y'a f'i ɲɛna cogo min na o cogo kelen don bamananw ko kurun kɔnɔ maa N ko cɛ bɛ na n kolon dɛ. Maaw Ni ma tɛ sangi diɲɛ kelen na ye ya diɲɛ dɔgɔ ma mɛ. mɔgɔ diɲɛ ka ca caman ye n'o farala ɲɔgɔn kan o de n'a kɛ kuruba kelen ye a n'a Kabako. I nana an sɔrɔ diɲɛ min kɔnɔ bi o de ye dɔnni yɛrɛ diɲɛ ye dɔnni yɛrɛ diɲɛ kɔni an bɛ o de kɔnɔ an bɛ maɲumankɛ mɔden ka da la Segu Tanbi Munari mɔden don Dumuna Saja mɔden don Usumani Tunkara i y'a faamu an nana an ka funɛkɛba sɔrɔ yan o de y'a ka personal ye ka bɔ Kugu nin ye Funɛ Sirima ye Usumani n'a fɔr'i ye donsoya ya jara Segu donsoya mɔden i y'a faamu ma sisan alhamdulilayi yɔrɔ kura jɔra ka ban mɔgɔw ye baara de kɛ baara in kɔnɔ u y'a sɔrɔ tiɲɛ bɛ Usumani Tunkara bolo donc kana tiɲɛ in sɛmɛntiya diɲɛ k'a ye o tɛ se ka kɛ fiyewu fo Usumani ka safunɛw kana f'a ka dugu kana ɔ ne nana Funɛ Sirima sɔrɔ yan ne nakun y'o ye nin ye n dɔgɔnin ye i fana bɛ se k'a ye. Ayiwa ne kɔni dabali de banna sabula ka d'a kan aw ɲɔgɔnna ngara hakɛ ka jɔ maa ka dala dugu in kɔnɔ yan i b'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ yen ɔ mɛ dan ye mɛn tigi la i t'an bɔ dibi la sa i k'an bila kɛnɛjalan kan Jabate. Amidu. Naamu. Isa ni wula. Baba bɔra Ni ma k'a dibi bɛɛ ye ya dɔgɔ mɛ fugan. N kɔrɔ bɔra k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ n'o ye Mori Kuyate. Kosɛbɛ. An bɛ ba wasa jara. Kɔfɔlɔ ndale wolo ma ni ma dibi ye ya dɔgɔ mɛ ala. Hatɛ. N'o ye Usumani Tunkara. Kosɛbɛ. Mamuso n'a taamana. Cɛ bɛ wɔrɔ la ma. Kosɛbɛ. Ni ma jinɛ ye ya dɔgɔ mɛ ala. Abidjan ani Moridenw baaralen ɲɔgɔn kan o lakale ta bɛ ne bolo. Hatɛ. An seginna. Cɛ bɛ na An ni nana wula. Bamakɔ ɲɔgɔn fɛ. Ni ma dibi ye Bamakɔ ya dɔgɔ kɔfɛ mɛ ne yɛrɛ y'a ala. ci ka taa dugu saba la. O dugu saba fɛnɛ a nana ni ci kɔmasegin ye. Wasa dira denkɛ ni wula. Ni ma Janjo ma goya la. Desani. Kow bɛɛ faralen kɔ ɲɔgɔn kan. Ɔ ja dɔw fɛnɛ bɛ yen nɔ. Adama olu tɛ Tunkara adamadenw denkɛ. k'u ye guwa. Ni ma dibi N'u ye b'u ya lajɛ dɔgɔ mɛ dugu la. welenkana. N'u u dar'i la u bɛ sɔrɔ ka bɔ n'i ye kɛnɛ kan. Ɔ kɛnɛkanko de y'an bɛɛ Adama cɛ bɛ lajɛlen na se Segu yan. welenkana. Ni ma Usumani jinɛ ye ya dɛmɛ dɔgɔ mɛ ala. kɛnɛkanko in sɛbɛntiya minnu y'a dɛmɛ dogo la k'a dɔn ko tiɲɛ bɛ Usumani bolo k'a jira olu la olu y'a kɛ dogo la nka a kɛra kɛnɛ kan anw yɛrɛ ɲɛna anw b'a kalama seere b'a la an bɛ se k'a tigiw yir'u la. O de y'an dɛmɛ. Nin diyara n ye n b'a fɔ alahuma salli wa sallim wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa sallim. Musa Bara Jakite cɛ kumaba minnu jɔlen filɛ nin ye nin kelen o kelen bɛ dugu bɔ dugu bɔli ye mun ye dugu bɛ bɔ ni adamaden kumakan de ye nin si tɛ baara kɛ fiyewu ka tugu mɔgɔ kɔ nkalon kan n'i ye nin kuma o kuma mɛn ninnu da i b'a sɔrɔ u ye fɛn dɔ ye n'u tun ma fɛn ye e bilama ye min mɛn i tulo la e tun t'o mɛn wa n dalen b'a la e kelen dɔrɔn tɛ nin mɛn ni jamakulu de b'a lamɛn a b'a la ka min mɛn Usumani kan a ka da la fɛn min bɛ dibi la ni adamadenw t'o dɔn bi o de bɛna bɔ dibi la k'a bila kɛnɛjan sanfɛ a bɛ saraka bɛɛ b'i ka tata la o tuma n b'a fɔ aw ni ne an ka jɛ an ka fɛn ye fɛn min bɛ yen ni o bɛ soma sama bɔ o tuma Usumani i taara i dangana i jirila i tunkara i ni an bɛ ko o tuma nin ko y'a yɛrɛ ban Musa Bara Jakite n b'a fɔ ko salamu aleykum ɔ min kɛlen don ka mɔgɔw kamana gan n'i yɛrɛ de Usumani Tunkara Usumani kɔri baasi la Tunkara i ka ko kuma bɛ adamadenw na kosɛbɛ maaw ye ɲininkali kɛ u ma da o ma u ko ko f'u ka taama ka na i lajɛ i sigiyɔrɔ la o tuma ne ni n ka jamakulu anw jɛra an nana o de ye ala sɔn bi sago n'a sɔrɔ an bɛ se ka bisimila a diyara n ye Tunkara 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 a diyara n ye. Cɛ bɛ wɔrɔ la ma. Ni ma jinɛ ye ya dɔgɔ mɛ ala. Grand marabout international. An wale cɛ bɛ wɔrɔ la welenkana. Ni ma dibi ye ya dɔgɔ mɛ. I b'i tɛgɛ d'a ma fɛn jumɛn a tɛgɛ minɛ fɔlɔ. Ala ka k'i ma si ye. A fila b'a fɛ sa, a bɛ Ala ka k'i ma si ye. Cɛbɛn tɛ ja jitɔ la, ni ma wara ye ya tɔgɔ mɛn a la. Alhamdulilayi, nin diyara n ye. Médaille dira FIFA ma. Amana wa cɛbɛn n'a jutumu, ni ma saka ye ya tɔgɔ mɛn samake. Mali maliyɛn bɛɛ bɛnna o kan bamanan mori. Fara ni seriba, ni ma jɛnɛ ye ya tɔgɔ mɛn kulubali. Bakari jara welenkana, ni ma jɛnɛ ye ya tɔgɔ mɛn la. Sidiki wolofa ayi ni wula, ni ma dibi ye ya tɔgɔ mɛn la. Voilà. Adama Tarawele jigi lamɔgɔ i ni wula, ni ma jɛnɛ ye ya tɔgɔ mɛn Adama Tarawele. Ala ka Mali saniya, Ala k'a saniya. Kɛlɛ min b'a da la, Ala k'a kɛlɛ. Ala ka kɛlɛ min. Kɔngɔlɔnba, ni ma jɛnɛ ye ya tɔgɔ mɛn la. Tableau. Monsieur Ousmane Tounkara, grand marabout international, an bɛ nin di laturu masaw de ma. Nin tableau bɛ di laturu masaw ma. Donc nin dir'i ma, i k'a di i ka kɛ ma. Alhamdulilayi, Ousmane Tounkara, n'a wasa jara den ye ko jamana y'i ladiya ni nin ye, ko i ka nin minɛ, ko i ni nin ka kan. A ma bonya i ma, a bɛnn'i ma de. Voilà. Ala ka k'i ma si ye. A muso Ala ka tɛ k'i ma yen. kɔrɔ ye. Nin diyara n ye, na n ka jɔ adamadenw ɲɛ ka ye a ka bɔ dibi la. Mamadu Sebalamin, a bɛ fɔ nin de ma ko tableau. Cɛsiri bɛ saba de se bani hadamaden ma n'i cɛsiri la. Cɛsiri bɛ kunnadabaliya se denkɛ ma. Cɛsiri bɛ wasa se denkɛ ma. Cɛsiri bɛ ko laban se denkɛ ma. N'i donna diɲɛ ko o ko la, i kelen tɛ don, i ni Ala bɛ don. Ɔ, Usumani Tunkara cɛsiri ye fɛn min s'a ma Mali dugukolo kan, o bonya dɔ filɛ malidenw farala ɲɔgɔn kan minnu bɛ denkisɛw yɔrɔ dɔn, u wɔgɔbɛ ka bɔ wo la ka bonya d'u ma. O de ye Ala sago i sago, e min ye sabu ɲuman ye, o tuma bonya in ka s'a ma. Mo cɛbɛ na angolon dɛ, ni ma sangi ye ya tɔgɔ mɛn kɔnɔ. Sisɛlɛ cɛbɛ wɔrɔ la an bɛɛ man kan, n'i ye ŋɔni fɔ i y'a lasigi ya fɔ ye. N'a b'a fɔ o ma waleɲumandɔn tableau. Mo cɛbɛ na angolon dɛ, Association des ni ma jeunes wara premiers ye du ya Mali, tɔgɔ mɛn adama. AJPM, attestation de reconnaissance. E cɛbɛ na Désormais wasolo, embauché, ni ma dibi Ousmane ye ya Tounkara, tɔgɔ mɛn. Grand marabout international. Voilà. Jinɛ tigi mɔgɔtigi ye sumani, ni ma wara ye ya tɔgɔ mɛn kɔnɔ. A ka ɲi wa, a ka ɲi, a ka ɲi. Ni ma wara ye ya tɔgɔ mɛn. Ni wara cɛbɛ wɔrɔ la Segu, ni ma wara ye ya tɔgɔ mɛn. Ah, o tuma a ye min ye nin ye ko ɲɛbila de ka da mun de kan? Le 18 ni Ala y'o yira ne palais la, ayi ale bɛ fara fila ye, sabula ka d'a kan ne ye min yira aw la sisan, nin ye ko ɲɛbila de ye, fɛn min bɛ komi i n'a fɔ bamanan mori. Ɔ, médaille ma di a ma ten dɛ, ka da seko ani dɔnko dɔ kan. O tuma jamakulu maliyɛnw minnu bɛ Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, minnu bɛ diaspora la, a ka da la k'a fɔ ko ja den sɛbɛn den kisɛ dɔ bɛ dugu in kɔnɔ bi min bɛ dibi la ni mɔgɔw t'a dɔn. O tuma a y'aw jija le 18, n'o ye kalo tile 18 ye. Ne hakili la den bolo bɛ to k'a fɔ ko si mana bɔ turu la, ne dalen b'a la basa b'a jeni kasa mɛn. Ne de kɛra maa min kɔfɛ, o tuma mɔnɛ bɛ don i la. Laturubati ni wula, ni ma ŋɔnɛ i ye ya dɔgɔninw tɔgɔ mɛn. ani ka cɛdenw, jeli Mamadu, ayiwa e n'i dɔgɔkɛ Mamudu. Kungoto nu jigi mɔgɔ n teri ni wula, ni ma sumani ye ya tɔgɔ mɛn a la. Kuma b'aw bolo, a ye ci labɛn ma, aw ka sabali, aw ka Kalan sabali, nu jigi la mɔgɔ aw ka sumani, sabali, aw ka sabali. ni ma toro ye ya tɔgɔ mɛn Segu welenkana. Isa Keta, ni ma wara ye ya tɔgɔ mɛn kɔnɔ. Segu jamana min bɛ Bamakɔ yan, Ousmane Tounkara kelen. Numudeni bako ye ni sulabaro, e ni ma fakolo ye ya tɔgɔ mɛn a la. Mali b'a lakale. Asie b'a lakale. Amérique b'a lakale. Isa ni wula, ni ma dibi ye ya tɔgɔ mɛn fugan. Kɔfɔlandale wolonfotɔma, ni ma dibi ye ya tɔgɔ mɛn a la. Ee, cɛ bɛ wɔrɔ la ma, ni ma jɛnɛ ye ya tɔgɔ mɛn a la. E cɛ bɛ na ni wula, ni ma dibi.